Salam tout le monde, bienvenue Sport Baro Kenekan. Donc comme aéraba don tom na nyamo kurade kinanya ki abonné kinanya kan ka video nunu partager wala saka force dana aéraba don tom na Kylian Mbappé femnya ni Paris Saint-Germain nyonte donc mangando tumuni nyonte no contrat ko donc Kylian Mbappé atunya era ka foko sangle mbun nyonte no nanko amako option qualité contrat yi qualité activé donc Paris Saint-Germain dunya era ka foko jawa de ko ba activé wal masa kuba fere donc me ko sayna ambora mun kalama donc so madana information chamaya era ka foko que Kylian Mbappé ko signa kana groupe la donc mo tado yalma Kylian Mbappé donc ay option ay activé wal masa jonde yu ka kuma kan dabla donc namaya atunyere jaguar iba activé wal masa wal mambi fere wa Kylian Mbappé dunya era ka foko aletena option activé mais so badena donc era la ka foko signa kata groupe la donc antaro akobe togomna mais information kon era ka foko asigna groupe la donc antaro bengansu woni nyo sur la woni nyonte weli welkel donc ayra waro rumeur chamaya era ka foko abeta barna me ko sayna so madena boli kera ka foko ani city ku bena fola ko femunye donc abena contrat prolongé semaine nata donc abena ka contrat pour damanna bena mon prolongé pour que ka abse ka to city la tkomna ayra baro Real Madrid amsa ka fonni watina gelabu ka saison namnani gelaya harni kasro kunu gaina donc wa Gareth ko kutoa ale tumplesra donc yaira ka foko obe kalo roke balala donc Arda Güler encore la ale fana donc yaira ka foko kanga opera la ale fana kanga ka kalo sabanyo ke banala donc femnye Militao donc kuno ale fana blessé lo ka match folo la donc information borana samada na ka foko abe son ka kolo woro no dogalemba bok banala donc nuwati na chamamba ka era ka foko Real ko ka saison ko gela ayo adam na ni gela donc harne ka suru gaina donc nuwati na ko zori chamama intermo nyana man chamaba ko lu perdi era bado tomna Ousmane Dembélé ale tara na maya ale tara donc ka numéro 11 ale libérer la femnya Rafina donc ale Ousmane Dembélé ka numéro 11 ta depuis salon donc era ka foko Ousmane Dembélé place donc na côté droit ko yenzuel de kadale watina donc antara fo bi machina ubina zeni Ousmane Dembélé ka côté la me femnya Rafina ni watina koni ale ni Barça numéro 11 ta nondo infana no Ferla Torres ale fana numéro 7 ta donc no watina Barça ou era kanga ka je suis na contre Zetafe donc a match be damna Paris 21h30 donc abe boma donc ni ma film Mali 19h30 donc abe bo RDMA donc ni Barça fan de ikna nyana ni eren ko donc femnya Barça ubnu ko match folota nya fati comme na ni mo kurade ni video indara ibse ki abonné ibse kanga video nu like ka partager merci beaucoup.